t'o da dɔgɔnin kun wa a t'o da kɔrɔmuso kun a t'o da maa kun a b'o ta ni Ala ye a bɛ fɔ o de ma ko silamɛ. Ni silamɛkɛ den ka ekɔli tiɲɛna a t'o da mɔgɔ si kun a b'a da Alahu Taala de kun ko ni Ala ye ko o ko kɛ k'i b'a sɔrɔ kɛkun dɔ de b'a la a bɛ fɔ o de ma ko silamɛ. Mais ni muso in den fatura bi a bɛ wuli de Ala ne sinamuso de nin kɛna ne sinamuso de filɛ ka nin kɛna a ye n den kɛ tan a y'a da fiwu a y'a don sɛfin jukɔrɔ a bɛ nin bɛɛ fɔ ka da la o bɛɛ la a bɛ tila ka t'i ten turu misiri kɔnɔ k'ale ye silamɛ ye adamadenw a ye siran Ala ɲɛ a ye siran Ala ɲɛ diɲɛ jagojugu adamaden a bɛ kɛ bɔnɛ de ye ni diɲɛ diyar'i ye i tɛ se ka foyi de kɛ tuguni bari Ala ye diɲɛ da ka diɲɛ kɛ fɛn min ye diɲɛ bi mɔgɔ nɛgɛ de maa min bɛ tugu diɲɛ kɔ ka diɲɛ ɲini diɲɛ t'o fɛ abada diɲɛ b'a kɔ d'o ma mais maa min de ko ne ti diɲɛ fɛ ne bɛ ɲɛsin Alahu Taala ma a ko diɲɛ bɛ boli o tigi kɔ fo k'a sen nɛgɛ jɛ n'i siranna Ala ye i y'o k'i yɛrɛ ye ni fɛn banna Ala la i ka ko b'i bolo an ta ye fɔli dama de y'a la an tɛna se ka taa mɔgɔ don alijinɛ kɔnɔ anw yɛrɛ jɔyɔrɔ b'an ta la n'i y'a kɛ o ye ni Ala cɛla ye n'i m'a kɛ ka ɲa o ye ni Ala cɛla ye anw ta de ye Ala ye min fɔ gafe kɔnɔ anw dan de ye k'o f'i ye n'i y'o minɛ i ka ko b'i bolo n'i m'o minɛ i ka ko b'i bolo jɔn ti foyi ye wallahi jɔn ti foyi ye Ala bɛ jɔn da ka kɔngɔ bi a kan ka minɔgɔ bi a kan ka dusukasiw cuncu a kan a bɛ kɛ adamaden kɔnɔ ko kuma ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ dugukolo sanfɛ ne kɔ wa la o tɛ a faamuya n'i ye Ala kɛlen ye ka ko o ko kɛ i b'a sɔrɔ kɛko de b'a la Nabila Isa Nabila Musa a taara mɔgɔ dɔw sɔrɔ u bɛ k'u ko ji la namara sigilen don dugu ma a ko ko Ala a filɛ denmisɛnnin tɔw bɛ tulonkɛ la mais ni sigilen don a b'a kelen na a tɛ ka se ka don ji la k'a ko Nabila Musa ko Ala ne b'a ɲini i fɛ i ka nin sen di nin ma Ala ye sen di namarakɛ ma a wulila o yɔrɔ bɛɛ ka kelen minɛ k'o su ji la k'o faga ka filanan minɛ k'o faga Nabila Musa ko Ala n y'a ɲini i fɛ nin segin a togo la Ala de ye fa'alu lima yuridu min ma Ala diya a b'o de kɛ ni min ye Ala diya ni Ala y'o kɛ n'i ko ten k'e Ala ɲɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ la e kɔ c'est que e ma tuubi fɔlɔ o hali kana Ala tɔgɔ f'i da la bari o ti ko kɛta o e ko ko Ala mi Ala fɛ misiri n bɛ seli misiri kɔnɔ o tɛ o i bɛ seli misiri kɔnɔ maa caman bɛ seli misiri kɔnɔ maa baden de bɛ seli misiri kɔnɔ sahalatu y'a tile kɛ Ala kira tile la f'u y'a da sahalatu la ko misiri dufani mais sahalatu nana kɛ fantanya b'a la seli heure ti fɔ a kɔ i mana kɛ diɲɛ maa o maa ye i na o na misiri la hali n'i y'a sɔrɔ i nana bɔ misiri la i bɛna sahalatu sigilen sɔrɔ misiri kɔnɔ fo mɔgɔw y'a fɔ a ma ko misiri dufani o sahalatu nana fɔ Ala kira ye ko sɛgɛn b'ale la ko Ala ka dugawu kɛ ale ka kɛ waritigi ye Ala kira ko a ma a ko sahalatu ni ne ye nin k'i ye a ko i bɛna Ala to yen a ko kira wallahi n tɛ Ala to yen Ala ka di ne ye cogo min na kira ne tɛ Ala to yen kira ko baasi tɛ kira ye Ala deli sahalatu ye sahalatu nana bagako t'a kun ma bagan jara a la kosɛbɛ a ye nafolo sɔrɔ bagangɛnnaw de tun bɛ a ka baganw gɛn a kun sara tumana min na ni jaga nana faridaya silamɛ bɛɛ lajɛlen kan Ala kira ye silamɛw ka jaga minɛ mɔgɔw sera sahalatu fɛ yen k'a nana jaga minɛ la tumana min na u ye ɲɔgɔmɛ jaga bɔ o cayara ka saga jaga bɔ o cayara ka ba jaga bɔ o cayara a ko ne fɛ ko silamɛya de don ni ne don ne ka bagan tɛ di n'i y'a sɔrɔ ko silamɛya don silamɛya ma dabɔ ɲɔgɔn ta du kama ne ka bagan tɛ di or que fɔlɔ jaga de tun bɛ minɛ ni fantanya gana min na silamɛya kɔnɔ i ka taa jaga minɛ jaga de tun bɛ minɛ ka di fantanw ma mais sahalatu y'i ban ka jaga di ko silamɛya ma dabɔ nin kama a banna Ala la kumana ni mɔgɔ taar'i fɛ yen k'a bɛ tuubi kana tuubi i kama dɛ i b'a tuubi Ala de kama n'i ye mɔgɔ tuubi e kama k'o kɔrɔ ko ne kɔni bɛ yan
me yan nɔ me mɔgɔw tubi I bɛ jateminɛ kɛ fɔlɔ nin bɛna Ala dɔn nin tɛna Ala dɔn Alakira y'a dɔn Sahalatu n'a kɛra waritigi a tɛna Ala dɔn Sahalatu bana Alakira la a bana Ala la Alakira nana ban tile min fɛ ni Alakira fatula Sahalatu taara Seydina Abubakar fɛ yen k'a kana jaga minɛ ko tiɲɛna k'ale tun b'a faamu Seydina Abubakar ma k'o fɛnɛ furu a dira ni Seydina Ali tɔgɔ de ye mais Alakira na k'a kɛ balimako ye mais o tɛ sinon a dira ni Seydina Ali tɔgɔ ye mais n bɛna ko dɔ kɛ a y'a minɛ a y'a di Seydina Abubakar ma a ko muru in sama n'i sera k'a bɔ a kɔnɔ I ta dun Seydina Abubakar y'a sama o ma se k'a bɔ Umaru y'a sama Umaru ma se k'a bɔ Usman fɛnɛ y'a sama o ma se k'a bɔ a y'a di Seydina Ali ma Seydina Ali sɔrɔla ka Zulkafar sama ka bɔ a kɔnɔ a ko bɔn ko muru in tigi de filɛ a ka sɔrɔ k'a ɲɛf'u ye a ko ni Ala ye ko kɛ k'o da diɲɛ na a ye da Ala la Ala de y'a kɛ muru in dira ni Seydina Ali tɔgɔ de a ma di ni foyi tɔgɔ ye Seydina Ali ko o kuma la dibi min bɛ se ka dibi bɔ kaburu kɔnɔ k'a kɛ yele ye o de ye I ka seereya ma foyi tɛ fo n'a kɛra Ala siratu ni point ne don wa ou bien aw ka muntugula point ne don I ɲɛna aw ka dugutaga sira la point min bɛ yen nɔ k'o de don wa a fɔra de ko siratu ye dibi de ye fɛn min bɛ se ka siratu tɛmɛ o de ye I ka sira Ala ye k'a dɔn jɔn bɛ Ala ye diɲɛ da ka diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen da foyi de tɛ diɲɛ na k'a ma da ko dɔ kama Ala ye hadamadenw da Ala ko wa ma khalaqal jinna wal insa illa liya'budun a ko ne ma jinɛ ni hadamaden da foyi kama f'a ka ni Ala bato n'i y'u ɲina u b'a fɔ k'u bɛ ko la wallahi an tɛ foyi de la foyi an nana de k'an ka Ala bato Ala min y'an da ka ji d'an ma an bɛ fiɲɛ sama a sago la an ɲɛ ka di hali ni fiɲɛ tigɛr'i la sisan u bɛ direct kɛ n'i ye dɔgɔtɔrɔso la billahi tant que wari ma bɔ I tɛ fiɲɛ sɔrɔ pour que fiɲɛ ka don I nun na n ko wari de bɛ bɔ wa pour que n'i ɲɛ cira pour que a ka fɔ k'a bɛ furakɛ I bɛ wari de bɔ a ka furakɛ o mais Ala y'o d'i ma I bɛ yeli kɛ fu ka fiɲɛ d'i ma I bɛ fiɲɛ sama fu I bɛ balo ten fu mais e ka taa dɔgɔtɔrɔkɛ fɛ yen k'i bɛ taa kɛ fu tan I k'a dɔn Ala ye dali kɛ ka hadamadenw sɔn Ala ye min kɛ hadamadenw sini lahara jɔn don ni hadamaden min jenina k'a taara jahanama kɔnɔ a bɛ fɔ de k'a jo b'a la mɛlɛkɛw b'a fɔ de a jo b'a la parce que Ala y'aw da aw mana foyi kɛ Ala ye aw ma foyi kɛ Ala ye a m'i jɛ ji la a m'i jɛ dumuni na a m'i jɛ ɲɛ la a m'i jɛ nun na ni Ala kɛlen ye ka fɛn o fɛn jɛ mɔgɔ la I b'a sɔrɔ a tigi Ala ye ko dɔ de ye k'a kɛ Ala ko ale tɛ foyi kɛ gansa fa'alu lima yuridu min ma Ala jɛ a b'o de kɛ a duurunan al-akiratu zulmatu a ko diɲɛ kiyama ye dibi de ye ni diɲɛ banna kiyama o ye dibi de ye lahara jɔn don iza zulzilatil ard a ko diɲɛ laban don a ko dugukolo na wuli de a dugukolo na wuli fɛn fɛn bɛ dugukolo jukɔrɔ a ye su minnu don su kɔrɔw ɲama ni fɛn fɛn bɛ dugukolo jukɔrɔ a ye mɔgɔw denw faga ka denyɛrɛninw faga ka jɛnɛya den wolo ka t'u don dugu jukɔrɔ a ko sini lahara jɔn don dugukolo na ninnu bɛɛ poyi ka bɔ a kɔnɔ k'u bila kɛnɛ kan a ko n'o kɛra tumana min na sa hadamadenw bɛ wuli dɔw bɛ boli hadamaden bɛ wuli jamakulu 11 jamakulu 11 jamakulu 1 de bɛ yen min bɛ se ka taa alijinɛ kɔnɔ a sago la foyi t'a sɔrɔ jamakulu 1 Ala k'an y'o jamakulu ninnu na o jamakulu 10 cɛla a ko jamakulu dɔw b'a la olu bɛ wuli tumana min na k'u bɛ boli k'u kunda fɛ kiyama jɔn don kan a ko dɔlen diɲɛ ba dɔ yiri bɛɛ bɛ sa fo n'a bɔra dɔlen na dɔlen jalen tasuma bɛ sɔrɔ ka wuli dɔlen na sa ka hadamadenw gɛnni daminɛ o tuma na jamakulu minnu bɛ yen nɔ n'olu ma siran Ala ye a b'o jamakulu kilan bɛɛ dun mɔgɔ minnu bɛ t'u jɔ ɲɛgɛnda la u sabara da ka ɲɛgɛnɛ kɛ ka tila ka boli ka taa ɲɛgɛnɛ bɛ min k'u sen kan a ko sini lahara jɔn don ni dɔlen bɛ na olu tɛ se ka boli a ɲɛgɛnɛ minnu kɛr'u sen kan ni Ala b'a kɛ bɔlɔ y'u sen na u tɛ se ka boli tasuma b'u dun kiyama tɛ kɛ olu ɲɛna a ko maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ
ni e de ci ye ka taa i sigi sirada la bawulikɛ la ka t'i sigi sirada la maaw bisigiyali la a b'i sigi sirada la dɔrɔn hali ni mototigi dɔ porokotɔra n'a tun bɛna bin sisan a bɛ sin k'i jɔ e ma ninnu ya u tun bɛ n'u yɛrɛ faga sisan mɔgɔ min b'i sigi sirada la a ko o tigi de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ kiyama jɔn tɛ kɛ mɔgɔ min ɲɛna e b'i sigi sirada la adamadenw ta cɛ ni filɛli de kama ni adamadenw ye min kɛ i b'a ye o camanba sigilen don sirada la i tɛ se ka bɔ yan nɔ ka taa k'i bɛ taa ɲamala bilahi f'i ka mɔgɔ 1000 sɔrɔ o tumana min na a fɔra jamana nin ma ko pays la ye Mali tɛ dɛ an b'a la anw de ye silamɛw de anw de ye ninnu ye o tumana min na Ala ye min fɔ k'o fɛ mun na an ti k'o kɛ dɛ i bɛ maa o maa sigilen ye sirada fɛ i kɔni tɛna se k'a fɔ k'i bɛ bɔ yan nɔ ka taa ɲamala i bɛ maa o maa sigilen ye sirada la a bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka kɛ bolisɔnna den ye alimami den t'a la hali karamɔgɔ den t'a la Ala ɲɛsiranɲɛ den t'a la a ka misiri torozeriye ninnu den t'a la mɔgɔ minnu bɛ bɔ magasin na k'u taara jaga d'aw ma k'u tuubira olu denw t'a la wa aw bɛ tila ka n'aw jɔ misiri la kumaba fɔla maaw ɲɛfɛ k'a sɔrɔ a jogo t'aw la a ko ne Ala ka bɔnɛ ka jugu mɔgɔ ma mɔgɔ min ye ne Ala dɔn ka tila k'i fitiri waleya ne Ala ma i bɛ min fɔ maaw ɲɛna o y'a sɔrɔ a jogo b'i yɛrɛ la n'i y'a sɔrɔ i bɛ kɔfɔ mɔgɔ ɲɛna o y'a sɔrɔ a jogo b'i yɛrɛ la ne Ala ye dali kɛ a ye diɲɛ da tumana min na a ye lahara fɛnɛ da a ko ne Ala ye diɲɛ da ani lahara k'a da k'a bɛn tile 6 ma k'a dugu jɛ dumasi la o tumana min na o don bɛɛ la a ko juma de ye don in na masa ye seli bɛ kɛ don bɛɛ o seli fana bɛ seli lazara bɛ seli fitiri bɛ seli safo bɛ seli fajiri bɛ seli mais jama bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na seli heure 1 kunbɛn o bɛ kɛ juma de la Ala ye juma da k'a bonya a ye juma minɛ juma tɛ fɛn denni ye dɛ juma ye fɛnba de ye n'i y'a sɛgɛsɛgɛ maa camanba de ye juma seli juma tɛmɛlen mais bi n'i taara lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka fɔ du dɔw kɔnɔ Ala ka hinɛ a la e ma karisa ye karisa tun bɛ nin cogo in de la mais a filɛ Ala diɲɛ man ɲi o tile filanin u b'o kɛ o tɔgɔ la u bɛ na ɲinɛ o kɔ i b'a fɔ foyi o ka du bɛ kɛ batɛmɛsira ye i tun bɛ ka muso min tun bɛ ka don i n'i denw cɛ n'i denw bɛ bɔ ka t'u sigi ballon jeu yɔrɔw ni gɛrɛw ni fɛnw na ko n taara nin na n taara nin kɛ yɔrɔ nin na a ko o muso bɛ kɛ kanbelebaw bisimilabaga de ye i ka so kɔnɔ n'a nana tuma na a b'a fɔ karisa bɔ i ka na yan nɔ dɛ i bɛ ka kɔnɔ a bɛ bɔ ka na u bɛ bɔ u bɛ taa k'u taar'u yaala ko tulonkɛ don ko terikɛ cɛ terikɛ bɛ kɛ muso ye cogo di adamaden a fɔra de k'aw ka siran Ala ye ka siran Ala ye tɛ ne bɛ min kɛ aw ɲɛna yan ne ka t'o kɛ dogo la o tɛ ne siran ne ye Ala ɲɛ pour que i ka siran Ala ɲɛ i bɛ ka min fɔ maaw ɲɛna i k'i jija a ka k'i dusukun na a ko Ala bɛ sɔrɔ yɔrɔ jɔn na Ala bɛ sɔrɔ i bɛ ɲininkali kɛ ko Ala bɛ sɔrɔ yɔrɔ jɔn na dɔw b'a fɔ ko Ala bɛ sanfɛ Ala bɛ sanfɛ nka Ala bɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la min tɛ sanfɛla ye Ala bɛ sɔrɔ mumini dusukun de la n'i ye mumini dusukun fara k'a ye i tɛ foyi sɔrɔ a kɔnɔ nɔnɔ kɛnɛ kɔ silamɛ dɔw bɛ n'a faamu ko nɔnɔ kɛnɛ kɛra mumini joli ye o tɛ o kuma cogoya don k'a faamu sinon ni joli tɛ maa la i b'i balo wa Ala k'an tanga ka bɔ nin ko ninnu ma don dɔ cɛ dɔ tora ale tun bɛ siran saya de ye kosɛbɛ saya mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ yen bila a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ o tuma na don dɔ a nan'i da ka sugo k'a ye ale bɛ boli la wara fana bɛ k'ale gɛn a bɛ sugo la a bɛ boli la wara bɛ k'a gɛn ale taara i kunsi yɔrɔ min na ale yɛlɛla yiri la wara yɛrɛ la a y'a cun wara y'a cun a bolila ka na k'a bɛna jigin kɔlɔn kɔnɔ dɔrɔn k'i gulon kɔlɔn da la k'i cun ale sinala ka bɛn miliyɔn fɛnɛ kɔngɔtɔ ye o bɛ ka Ala deli ale bɛna bi o da kɔnɔ wa n'a bɔra wara bɛ sanfɛ kɔngɔ b'o la n'a jigira kɔngɔ bɛ miliyɔn na a tora olu fila ni ɲɔgɔn cɛ a jɔrɔlen don n t'a dɔn n bɛ nin kɛ cogo min na a bɛ sugo la a jɔrɔlen don o tuma na ale tor'o la a tor'o la a bɛ ka tango kɔlɔn kɔnɔ a sinala k'i nɔgɔn kɛ ta di la ten ka di dun a ɲinala nin kɔ ka ɲina nin kɔ o y'a sɔrɔ juru min kɛlen don k'a minɛ bubagaw bɛ k'o juru in dun bubagaw nana juru dun k'a to ka di in de dun sa juru tigɛla n'a ye a binna kɔlɔn miliyɔn da kɔnɔ o tuma na nin tɛ dɔwɛrɛ o
nin ye k'a faamu dɔrɔn de n'i nana diɲɛ na i nana ala ko maa o maa a ko alakira ma a ko alakira ne y'i da i kɛra su ye ka ban n'i dara diɲɛ na i farala su kan a tant que i nana diɲɛ na don dɔ a bɛ wele de ko ala ka hinɛ a la ou bien a bɛ wele de ko karisa ala ka hinɛ a la ou bien a bɛ wele de ko fure ka du ou bien a bɛ wele de ko yatimɛw i denw bɛ wele yatimɛw i muso bɛ wele de ko filiyamuso a ko dɔ wɛrɛ tɛ tumana min na n'a y'a miliyan b'a kɔ o ye de saya bɛ k'a gɛn tumana min na saya bɛ k'a gɛn ale bɛ boli saya ye a jɔrɔlen don tumana min na a bɛ ka gɛn saya fɛ mɔgɔ bɛ taa fɛrɛ minɛ saya la ka tila ka segin ka tila ka taa tuguni adamaden i b'i tɛgɛ fa moto pɔɲɛ la a bɛ kɛ i b'a fɔ i ka bi i yɛrɛ b'a dɔn ni n binna nin na n ti bɔ nin na mɛ ala b'i to yen i n'i ka hakilidanya ala b'i to yen i bɛ taa mɛ don o don n'i porokotɔla ala ka saya bila i kɔrɔ don o don i b'a fɔ ko ayi k'e tɛ saya ka teli ka adamaden sɔrɔ dɔw b'u to motoboli la k'u bɔ k'u bin duguma o y'olu ta bannen ye dɔw yɛrɛ b'u to ballonje la ka bin dɔw b'u sigilen to gɛrɛn na ka bin dɔw bɔtɔ gulɔso kɔnɔ olu bɛ bin dɔw yɛrɛ b'u to misiri kɔnɔ jumaseli la k'u da u tɛ wuli ka bɔ yen tuguni saya bɛ na adamaden ma nacogo caman na a bɛ fɔ de ko karisa y'a faga karisa ye sababu de ye ala de y'a faga karisa kɔni kɛra sababu ye ala kɔni y'a faga a tɔgɔ de ye karisa ta ye parce que a fɔra de ko karisa de ye muru turu a la a y'a faga tiɲɛ don dɛ mɛ ala de y'a faga ni ala ye diɲɛ da ko nin min filɛ karisa de bɛ muru turu nin na a tant que ala y'o da o sɛbɛnna alaw mafuzu walan kɔnɔ leilatul kadiri sini leilatul kadiri ye bisu in na o kɛra a tant que o sɛbɛnna ka ban e tɛ se k'i tanga ka bɔ o ma o bɛ kɛ o ala de ko min mana kɛ o kɛra de a ta n'i yɛnɛ ye a ta n'i dusukun ye ni ala ye min kɛ o de kɛra tumana min na n'a y'a nɔgɔn kɛ ka din dun wara min b'a kɔ boli la a ɲinala wara in kɔ o ye diɲɛ jagojugu i bɛ siran ala ɲɛ k'i to boli la i bɛ siran ala ɲɛ k'i to saya bɛ i kɔ boli la tumana min na e bɛna ɲina o bɛɛ kɔ ka to diɲɛ di dunni na ka to diɲɛ dunni na i bɛ nata diɲɛ etaziw a fini ɲumanw a mɔbili ɲumanw n ka nin soba in sɔrɔ nin ka kɛ nin baara tigi ye e bɛ to o la dɔrɔn saya bɛ n'e ta k'i to o la adamaden tɛ foyi ye ala ye diɲɛ da ka saya bila diɲɛ na a tilala ka fɛn kɛ adamadenw na n'a kun fɔra ko karisa bɛ sa sini est-ce que jahanama kɔnɔden tun bɛ yen mɛ a ye adamadenw da ka tila ka ɲina k'u la u bɛ ɲina fɛn kɔ ni adamaden tun tɛ ɲina saya kɔ est-ce que jahanama kɔnɔden na kun ka ye diɲɛ na tuguni e sigi o sigi e bɛ miiri saya la e sigi o sigi e bɛ miiri saya la k'a kɛ ni saya kɛra wa n'a kun fɔra ko karisa bɛ sa sini a tun bɛ taa a sigi kaburudon na de ala wele la a dingɛ na k'i sigi mɛ ala ye fɛnba dogo adamadenw na a ye fɛnba dogo o la bari saya filɛ saya bɛ adamaden sɔrɔ nacogo bɛɛ lajɛlen na ala k'an tanga ka bɔ nin maakofɔlen ninnu na maa minnu fitiriwaleyala ala ma fo ka taa se u ka saya don ma ala k'an tanga ka bɔ olu ma ala k'an kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni ala ye alijinɛ nɔgɔyaw tigi ye ala k'an kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'u bɛ t'u jɔ k'u ka gafe minɛ u kini bolo la k'a minɛ k'u kɔ don ka taa alijinɛ kɔnɔ ala kan'an bɔ mɔgɔ la mɔgɔ min gauche bɛ sɔgɔ k'a don kɔnɔ fɛ k'u ka gafe minɛla ye ka taa jahanama kɔnɔ ala kan'an ye o mɔgɔw la diɲɛ laban don ti ja dɛ i dalen bɛ alimami min na a n'a ka kɔlɔsi n'a ka jalamugu ni bazɛnba sinlahara jɔn don i b'a ye mɛlɛngɛw bolo ka taa jahanama kɔnɔ e yɛrɛ b'i sigi ko o tuma ko alimami tɛ yan alimami no a bɛ min fɔ aw ɲɛna e b'o de dɔn mɛ a bɛ min k'a kelen na e t'o dɔn ala ye diɲɛ da o cogo in de la adamaden n'i bɛ ko o ko kɛ i ni ala cɛla la e k'i jija e k'o k'i ni mɔgɔw cɛ bɛn i bɛ ala bato cogo min na a don mɔgɔw k'a dɔn i la k'i bɛ ala bato ni mɔgɔw ko ko e ka ɲi ni ala ko i ma ɲi i ma ɲi ni mɔgɔw ko i ma ɲi ni ala ko i ka ɲi t'o la kana bɔ o kɔnɔ adamaden cɛya kojugu tɛ sɔn bɛɛ la dɛ ni e kɔni kɛra ala jɔnba ye kɔni k'a fɔ seli welela dɔrɔn e bɛ sin ka wuli ka taa seliyɔrɔ la k'u sigilen to bilahi don dɔ u b'a porofege k'u b'i bɔ diinɛ la n'a ma ɲɛ k'i donna diinɛ la ka ban i jija i ka ala dɔn jɔn bɛ faga jɔn bɛ wuli jɔn de da ka na diɲɛ na n'a bɛ tila ka n minɛ
k'a b'i fitinin i kun tɛ bɛrɛ i nana kɛ tan ka tila ka kɛ tan ka na kɔrɔbaya fo ka t'i da kaburu kɔnɔ tuguni e t'a dɔn Ala de y'o kɛ dɔw bɛ na bi nk'olu bɛ segin bi dɔw bɛ na bi sini olu bɛ segin dɔw yɛrɛ bɛ na bi san 2 u bɛ segin dɔw bɛ na bi u san 40 u bɛ segin i kan k'a dɔn Ala ye hadamaden da a ye hadamaden da a tilala ka sababu de bila i la ni Ala ko i bɛ kɛ min ye i bɛ k'o de ye Ala delila ka mɔgɔw bila Ibrahim ibn Dihana a bɛ yaala ba sɔrɔ a dugu kɔnɔ o y'a sɔrɔ o ba sɔrɔ a dugu a mɔgɔw bɛ Ala wele mais a t'u dusukun na o y'a tɛmɛtɔ ye a ko Ibrahim ibn Dihana a ko Ibrahim an kɔni bɛ ka Ala wele sa Ala de ko kuranɛ kɔnɔ a ko adi'uni astajib lakum a ko a ye ne Ala wele wa ne Ala fɛnɛ b'aw jaabi mais nin y'a san joli ye nin y'a kalo joli ye an bɛ ka Ala wele Ala tɛ ka anw jaabi Ibrahim y'i kɔsi jamakulu ninnu ma a ko ma a ko aw dusukun sara ni fɛn tan de ye a ko Ibrahim ibn Dihama an dusukun sara ni fɛn jumɛn ye a ko aw dusukun sara ni fɛn minnu ye a t'a dɔn aw ko aw bɛ ka Ala wele ko Ala tɛ ka aw jaabi aw m'o de fɔ a ko awɔ a ko Ala de ko adi'uni astajib lakum a ye ne Ala wele ne ka aw jaabi nka o ye ŋaniya ɲumantigi de ko ye maa min bɛ siran Ala ye o y'o de ko ye aw ko aw bɛ ka Ala wele nka aw yɛrɛ dama bɛnnen tɛ aw ko aw bɛ Ala kɔ diinɛ joli bɛ Mali kɔnɔ bi diinɛ siya i b'a lajɛ bi fo ka taa se 10 ma a yɛrɛ ka ca o ye yɛrɛ i tɛ minnu dɔn i t'o de dɔn Ala ye kira fɛn o fɛn ci diɲɛ na kira in bɛɛ cira ka na dansago kɛ wale dɔw de ma mais Ala de ye kiraw dada ɲɔgɔn kɔ i b'a fɔ kɔlɔsi bɛ ɲɔgɔn kɔ ka na cogo min na ka na bila toucher la a ko ne Ala ye kiraw dada ka na ten tɔ a toucher de ye Ala kira ye n'a t'a la kɔlɔsi tɛ manja sɔrɔ a ko kira wɛrɛ tɛna bɔ Ala kira Muhamadu kɔ wa n'an tira a ye tugu a kɔ Nabila Isa ko a ka mɔgɔw ma wa izikala Isa Nabila Isa ko ibn Maryama min ye Maryama de ya bani Israila a ko ya aw bani Israila kaw inni rasulullahi ilaykum a ko ne nana ni ciden kana aw la nisɔndiya ni ciden minhum min ye ciden min ba'dihi a bɛna bɔ diɲɛ na ne kɔfɛ ismu Ahamadi a tɔgɔ de ye ko Ahamadi Nabila Isa ye Alakira présenté sani a ka taa mais Nabila Isa talen san 600 ou bien san joli o tɛmɛlen kɔfɛ u nana Alakira nana tamasiyɛnw y'a yira ko ciden min bɛ ka na kerecɛnw ka boli kerecɛnw ka fɛ danaya mɔgɔbaw y'a yira ko ni denmisɛnnin fitinin min filɛ ko Nabila Isa ye min fɔ tamasiyɛn o tamasiyɛn b'a la k'a bɛ nin na a ko bon ko nin de don kerecɛnw dara Alakira la mais kerecɛnw de ko n'a ma ɲa k'a kɛra tan a ma bɔ anw na ka ban a bɔra Kuresiw de la Kuresiw de n'a k'u ka kira ye an kɔni t'a kan ta ye olu y'u fɔ Alakira ma fo bi i b'a ye kerecɛnw ni silamɛw hali bi n'o mɛnna ka ban n'u y'o bila réseau sanfɛ walayi bilayi i bɛ kuma mɛn i tulo la i ma sigi n'a ye nin ye hadamaden jogo de ye Nabila Isa mɔgɔw delila ka jɛnɛyakɛla dɔ minɛ ka taa n'a ye Nabila Isa fɛ yen a ko Nabila Isa jɛnɛyakɛla filɛ an k'a faga ou bien an k'a kun ci Nabila Isa ko a ko aw jamakulu la jurumu tɛ mɔgɔ min na o k'a bugɔ mɔgɔ min ma deli ka jɛnɛya kɛ o k'a bugɔ o ka gaba d'a kun jama ye gaba fili k'i kɔ don i bɛ maa o maa ye ɲaɲaɲa zo minɛla k'a bugɔ a y'a jeni k'a sɔrɔ jogo ɲuman tɛ e la e yɛrɛ ye zo de ye n'a ma ɲa i bɛ mɔgɔ fɛ k'i b'a jogo bɔ a la ni nin bilala a bɛ dɔ wɛrɛ ta min ka jugu an ta ye an k'a faga an k'a jeni n'i ye maa o maa ye o la o ye zo de ye namima ka ca diɲɛ na ni silamɛ ye kafiri ka ca silamɛ ye bi Mali kɔnɔ tɔgɔ de don ko silamɛ sinon kafiri ka ca bi silamɛ ye Mali kɔnɔ nin bɛ se ka kɛ Mali cogo ye u ye jamana min wele k'a da la ko pays laki Islam o bɛ se ka kɛ Mali ye jamana jɔn bɛ yen nɔ k'o bɛ Mali ye n'a bɔra Maka ni arabu jamana nin dɔw la silamɛya la sa Afiriki ya jamana jɔn bɛ Mali ya silamɛya la
hali n'a b'a ɲɛ a tɛ tɛmɛ 3 kan kelen 2 mais o bɛɛ fɔra mais e ka Mali lajɛ i tɛ se ka don réseau kɔnɔ f'i ka karamɔgɔ dɔ nɛnitɔ ye soit i ka dɔ burujakan mɛn Mali kɔnɔ a bɛ ka tila k'a fɔ ko anw de ye silamɛw ye mawuludu mana se Alakira bangela a kɛra tan dɛ a bɛ tan Ala ko tan a y'a kɛ tan saraka bɔ tan a bɛ kɛ tan u bɛ tila k'o kuranɛ haya kelenw ta ka t'u sigi arajoso la ko kira wɛrɛ bɛna bɔ k'a yira ka mɔgɔ intruser k'a yira nin nasi min filɛ nin bɛ mago ɲa k'a sɔrɔ jakarata jalaboli bɛ ɲini ka n'a dɔw faga tɛ se ka sɔmi ko la ni nin ka 5000 b'i la bi a bɛ taa somakɛ de fɛ yen ka taa 40,000 kɛ k'o ɲini 5000 dama ko karisa de y'a ta Ala ka nin kɛ karisa la ka 40,000 di somakɛ ma k'a baara an ye dɛ somakɛ b'a baara ye k'a ka 40,000 minɛ k'a bila a kun somakɛ a minɛ i k'a bila i kun nka kɔri i tɛ ka mɔgɔw dege jurumɔrɔ yala kɔri i tɛ ka dɔ minɛ ka di dɔ ma ni mɔgɔ nana i fɛ yen karamɔgɔkɛ ko nin kɛ n ye karamɔgɔkɛ i ka karisa minɛ k'a di ne ma karisa kana mouvement ni ne t'a yɔrɔ la bari karisa tun ye ne terikɛ de ye a y'a kɔ don ne ma i b'o mɔgɔ nasugu ninnu dɔw de u bɛ t'u sigi gɛrɛn na cɛ bɛ mobili kura sɔrɔ dɔrɔn a b'i dɛmɛ k'i ka hɛrɛ ɲini mais ne bɛ mobili kura sɔrɔ cɛ bɛ to tagama la ni mobili ye dɔrɔn ɲininkali bɛ kɛ ko n t'i ka cɛ ye dɛ a bɛ sin k'i dɔn nin yan o ni ne tɛ mais daga bɛɛ bɛ ka bɔ i yɛrɛ ye a ko o ye daga jumɛn ye a ko o ye Mali de ye ni maliyɛn ko k'a bɛ yɛlɛ sanfɛ k'a bɛ bɔ daga in kɔnɔ dɔ b'a sama ka jigin e ka sankɔrɔ ta ma di mɔgɔ ye dɛ e bɛ wuli sisan ko e ye mori ye dɔ bɛ wuli sisan an ka moriya ka kɔrɔ e ta ye sa e ye jɔn ye i wolola ɲɛna mɔgɔ camanba de mago sara la Ala ye a dɔn adamaden ka ca diɲɛ na bɔ kira wɛrɛ ti bɔ a kɔfɛ a ye tugu a la sini na bɔ kira wɛrɛ ti bɔ a kɔfɛ a ye tugu a la sinlayara jɔ don adamadenw na wuli jamakulu ka wuli jamakulu ka tugu kira bɛɛ kelen kelen ka da la ka t'u jɔ Nabila Musa i tɛ taa Ala deli an ɲa Nabila Musa b'a fɔ ayi ne kɔni tɛ se o ne ye dɔ kɛ Ala la o a ye taa karisa fɛ yen u bɛ taa o fɛnɛ fɛ yen Nabila Isa taa Ala deli an ɲa sa a ka yafa ma Nabila Isa b'a fɔ ne tɛ se ne ye dɔ kɛ Ala la ne siranna Ala ye u bɛ taa Isubu fɛ yen Isubu b'a fɔ ne tɛ se ne siran a y'a sɔrɔ Abubakar birilen don a bɛ ka saga girinni dɔ boso a ko e de ye Abubakar ye a yɛrɛ ma da la e de ye Abubakar ye Abubakar ko awɔ ne don a ko Abubakar ne kun nana e deli nka ne yɛrɛ jigi karilen la o a ko e ye misilimakɛ i nana mun na a ko a y'a ɲɛfɔ a ye kafiriw ye n den minɛ n ka bereminɛla dun de don ko ni ma ɲɔgɔnmɛ d'u ma k'u t'a bila Abubakar Sidiki ko ɔnhɔn a ko n y'i sɔn so 100 k'i sɔn ɲɔgɔnmɛ 100 falinikuru 100 saga 100 ba 100 n ye nin bɛɛ d'i ma misilimakɛ ko k'a barika a ka barika dan n'o la a y'i tɛgɛ yaala yaala ka Abubakar ta bumusi ma a ko Isa Zul Jalali ka diɲɛ da ka lahara da ka tilefɛla da ka adamadenw da ka baganw da ka diɲɛ yɛrɛ da fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ k'o bɛɛ da o kɛra jɔnni kanu kosɔn o kɛra Alakira Muhamadu de kanu kosɔn o tuma na Ala i tɛ ne ɲɛ yɛlɛ wa Ala y'a fɔ Jibirila a ko taa ɲɛ yɛlɛ i k'a kunna da fɛnɛ a y'a da a yɛrɛ la sinon n'a kun ko fiɲɛtɔ tɛ bɔ diɲɛ na tuguni ne Ala kun tɛna fiɲɛtɔ bɔ diɲɛ na tuguni n'i bɛ dugawu kɛ kan'a kɛ ko Ala nin nɔgɔya ne i b'a fɔ Ala nin nɔgɔya ne ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye mais ka t'i sigi kaburudon na karisa i tɛ ɲa ne ma i ka nin kɛ n ye karisa i tɛ nin kɛ n ye karisa e fatura se tun bɛ n ye dɛ san b'a sɔrɔ fɛnba b'e bolo ye i tɛ nin kɛ ne ye n'i bɛ fɛ ka fɛn ɲini su la i bɛ taa fɔ de Ala a kɛ karisa ŋɛniɲɛ sanuya kama karisa min dalen filɛ nin n'i y'a sɔrɔ k'a jɛlen don k'a su jɛlen don Ala a k'o kama i ka nin kɛ ne ye n'o kɛra tumana min na Ala bɛ sɔrɔ ka i ka wele jaabi o la Ala bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko dɔ ye n wele n fɛnɛ b'a jaabi o tuma na n'i siranna Ala ye k'a dɔn i bɛ siran i ni mɔgɔw cɛ cogo min na Ala bɛ sɔrɔ ka f'i ma ko mumini o tuma ko alimami nana ni kun y'aw badenkɛ a n'aw ka gerebukɛ a n'aw den a n'aw dɔgɔnin Sheikh Umaru Sidibe Mutugula Farada Sawo ɲuman n'o ye Sheikh Amadu denkɛ ye an ka foli b'an kɔrɔw ye Banikɔ Musa ka taa se Banikɔ Burama ma an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye o kuma na an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin
شكرا لك. السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة